bisimilai malaktiga don kibaru kɛnɛ kan bi kibara min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ ko mariya ale kɔni mɛri kun minɛlen don maa dɔw kɔni bolo nka a bilara ayiwa kibara mun sera ma olu yɛrɛ na ka fɔ kari don mɛ kalo tile 10 kɔnɔna la amadu kɔlɔsi ni ale yɛrɛ ye ko mariya mɛri ye ale kun minɛlen don maa dɔw kɔni bolo nka a yɛrɛ ka fɔ ko u y'a bila ayiwa o kun na yɛrɛ ka fɔ min ye amadu kɔlɔsi ye kari don sɔgɔmata joona kɔni fɛ ni ma kofɔlen ninnu taara ni amadu bila a ka so nka an t'a dɔn ma kofɔlen minnu kɔni ye nin waleya nin kɛ ayiwa hakilina jiginna an b'a yɛrɛ ka fɔ amadu kɔlɔsi ale yɛrɛ bɛ URD tɔn de la n'o ye fanga sinamasɔ dɔ ye olu ka mɛri don ni dugu kofɔlen in na n'o ye kumariya ye ni ani tɔnbɔkutu yɛrɛ ma jan kosɛbɛ ayiwa tuma min na ni ma kofɔlen kɔni ale kɔni tun b'a ka mɛrila la ko kabini min ye marisi kalo laban ye Sumayila Sise ni o ye URD fanga sinamatɔ yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye ko ale kun bɛ a ka taama la maa dɔw kɔni ye a minɛ tuma min na ni ma kofɔlen kɔni minɛla min ye amadu kɔlɔsi ye ko avril kalo kɔni daminɛ la ale kɔni wulila k'ale bɛ taa kumaɲɔgɔnya ye o maa ninnu ye walasa u bɛ se ka Sumayila Sise bila cogoya min na o kumaɲɔgɔnya ni hukumu kɔnɔna la ale yɛrɛ kun minɛla ni ma kofɔlen ninnu fɛ nka an b'a yira la k'a fɔ ale kɔni bilala kunun wa ko basi foyi t'a la ayiwa ɲininkaliw yɛrɛ senfɛ a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ale k'ale to ni ma kofɔlen ninnu kɔni bolo o ma basi foyi kɔni k'ale la ayiwa an b'a yira la k'a fɔ amadu kɔlɔsi ale kɔni ka ni bilali ni kɔni kɛra nisɔndiya ko ye kunun mɛ kalo tile 10 kɔnɔna la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ couvre-feu kɔni dabilala an ka jamana kɔnɔ ani min ye masiki kɔni doni kɛra diyagoya ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kan ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira na k'a fɔ sibiri don mɛ kalo tile 9 kɔnɔna la Bubu Sise ni ale ye mali gouvernement ɲɛmaa ye ale kɔni bɔra jabaranin sanfɛ ka maliyɛnw la kunnadɔnya gouvernement ka maliyɛnw kɔni kunnafoniya kibaruya dɔw kɔni na ayiwa Bubu Sise a y'a yira k'a fɔ ko min ye couvre-feu ye n'o o kɔni tun bɛ an ka jamana kɔnɔ kabini marisi kalo kɔni laban na ko o kɔni baaraw kɔni jɔra ko k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ bɛ se ka bɔ ka taa i ka ci la su fɛ sisan nɔ nka a y'a yira k'a fɔ ko min ye couvre-feu ye ko o baaraw kɔni jɔlen an ka jamana kɔnɔ ko tɛ k'a yira k'a fɔ ko banakisɛ kɔni banna an ka jamana kɔnɔ ko sabula ko banakisɛ kɔni bɛ yen nɔ ko hali bi a bɛ ka tiɲɛni kɔni kɛ o tɛmɛnen ka bɔ yen a yira k'a fɔ fana min ye masiki ye ni i b'o don i nun na walasa ka i kisi bana in kɔlɔlɔ ma ko o doni ye diyagoya ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamajɛ yɔrɔ ninnu kɔni na ani o tɛmɛnen ka bɔ yen a yira k'a fɔ min ye ekɔlidenw ka kalan ye ko ekɔliw kɔni bɛ to datugulen fo ka taa bila juin kalo tile 2 kɔni kɔnɔna la o tɛmɛnen ka bɔ yen a yira k'a fɔ ko min ye jamala yɔrɔ caman kɔni bɛ yen nɔ ko olu yɔrɔ kɔni caman kɔni bɛ to datugulen ko ani min y'an ka jamana furancɛw ye a mobili sira la o a n'a pankuru sira la ko olu kɔni bɛ to datugulen fo ka taa fɔ don min na sa bana in ko mina nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ tuma min na ayiwa a y'a yira k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ ka bila hakili la k'a yira k'a fɔ ni couvre-feu in kɔni wulili tɛ k'a yira k'a fɔ ko bana kɔni banna ko ladilikan minnu dira walasa maaw k'u yɛrɛ kisi bana in tɔɔrɔ ma ko bɛɛ lajɛlen kan kɛ tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ kari don mɛ kalo tile 10 kɔnɔna la coronavirus banakisɛ yɛrɛ maa 12 bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a yira k'a fɔ tuguni ko min yɛrɛ ye maa 49 ye ko nɔgɔyara nka ko maa kɔni ma fatu kunun kari don mɛ kalo tile 10 kɔnɔna la ayiwa an bɛ don min na ko bi coronavirus banakisɛ yɛrɛ maa minnu na an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ taa maa 774 bɔ ɲɔgɔn ko la maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'o olu kɔni nɔgɔyara an ka jamana kɔnɔ olu kɔni bɛ taa maa 351 kɔni bɔ ɲɔgɔn na maa minnu kɔni fatura ni banakisɛ in kɔni sababuya la olu kɔni bɛ taa maa 38 kɔni bɔ ɲɔgɔn na ayiwa an bɛ don min na ko bi ni ne kɔni ye coronavirus banakisɛ kibaruya ye ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Ɲɔrɔ du Sahel mara la a yira k'a fɔ ko kamalenin kɔni dɔw kɔni bɛ yen nɔ ale su de yera a ka moto kɔni kan ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yira k'a fɔ kari don mɛ kalo tile 10 kɔnɔna la Banikore ni ale bɛ Ɲɔrɔ du Sahel mara la ko nin ye kamalenin dɔ de ye maaw kɔni taara bɔ ale kɔni su kan melekelen dɔ a ka moto la ayiwa lakɔlɔsiliw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ma kofɔlen ka saya kun tɛ dɔwɛrɛ ko jalamugu melekelen tun bɛ nin ma kofɔlen kan na k'a to moto sanfɛ ko o jalamugu de ye melekera moto la ka nin ma kofɔlen bɔ ka bin ka jalamugu in ja a kan na ka moto yɛrɛ fereke a kan na o de kɛra sababu ye ka nin ma kofɔlen kɔni bɔnna nin na ayiwa an balimaw ni ne kun ye bi kibaruyaw ye ka da tulo kan hali bi an ka jɛ an ka dugawu kɛ an ka jamana ye walasa an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu na cogoya min na